N'i ye kuranɛ suran 68nan ye suran filanan don jigili la aya 52 kelema 301 harafu 1258. Bisimilahi rahmani rahimi nun Allahu alam bi muradi bi zalika n kalila ni kalamu ye ani fɛn min ni malikaw b'o sɛbɛn e ma lamini ma kɛ i ma ka nɛɛma kosɔn fatɔ ye baraji bɛ ye o ye kotigi fɛn tana ye e ma lamini walahi i bɛ jogo kan n'o ka bon i bɛna yeli kɛ u yɛrɛ u bɛna yeli kɛ fatɔ bɛ ni jamakulu min ye e ma e ma tigitigi o de ye dɔnnikɛla ye ni mɔgɔ ye n'o filila ka bɔ a ka siratigɛ ma Allahu ta'ala ye ale de ye dɔnnikɛla ye ni maa kanalenw ye kana nkalontigɛlaw bato nkalontigɛlaw y'a nata hali ni e tun ye Musa la kuma fɔ u yɛrɛ tun bɛ kuma magaya i kana nkalontigɛ I kana kalilikɛlaba si bato n'o ye maanin ye lebulikɛla don taamakɛlaba don ni namimiya ye balilikɛlaba don hɛrɛ ye yaadanti don junubukɛla don maa ɲɔnna don bɛɛ tɛmɛnen kɔ ɲamɔgɔden don Walidu bun Mugira Ala ye nɛni min d'a kan a m'a ɲɔgɔn da maa si kan nɛnikɛlaw ye nege sira ye ko Ala yɛrɛ ye nɛni kɛ o cogo tɛ o Ala ma nɛni kɛ o kuma gɛlɛn min bɛ nin kuma kɔnɔ o ye zanimi de ye a y'a jɛngɛ dɔɔnin quoi dayi utuli ye min bɛ mɔgɔ a bɛ farinya mɔgɔ kan a ɲɛni ka bɔ yen o de ye utuli ye khuzuhu fa'tiluhu k'a ɲɛni ka don jahanama na naam ka d'a kan n'a kɛra nafolotigi ye ani denkɛtigi ye n'u y'an ka ayaw kalan a kan a b'a fɔ maa fɔlɔ ka ziiri dakan don an bɛna taamasiyɛn a nunkala kan o kɛra Badiri don a dɔnna ka fɔ ale don anw an y'u jarabi komi n'a fɔ cogo min n'an ye nakɔ donkɛw jarabi tuma min n'u kalila u bɛ nakɔ in tigɛ sɔgɔmada fɛ u tɛ boli ɲinini kɛ munumunubaga munumununa a kan ka bɔ e ma yɔrɔ k'a sɔrɔ olu sinɔgɔbagaw don nakɔ in labanna komi tigɛfɛn finman dibifin na u ye ɲɔgɔn wele sɔgɔmada la o ko de e ka aw ka soli a ka sɛnɛkɛfɛn kan ni aw kɛra a tigɛbagaw ye u taara k'a sɔrɔ olu u bɛ ka ɲɔgɔn dogodogo ko an fa tun ye tiɲɛnikɛla de ye fantan tɛ don nakɔ in na bi don in na aw kan u solila jateminɛ kan alakaw ni yɛrɛ bolo i bɛ se k'o kɛ tuma min n'o ye nakɔ in finman jɛnen ye u ko anw an de filila a bila anw anw de ye kumandiya fɛn ye jiriden na o la sugandilen ko n'o ye cɛmancɛla ta ye a yala ne m'a fɔ wa aw ma aw na kɔli ka senuyali kɛ de a na kɔli ka Ala senuya kalu ko senuya bɛ an ma ye anw anw kɛra dɔnnikɛlaw ye u dɔ ɲɛsin dɔ ma u bɛ ɲɔgɔn jalaki u ko y'an ka halakili bɛ anw anw kɛra yaadantiw ye a bɛ se ka bɛn an ma a k'an falen fɛn ye min ka ɲi ka tɛmɛ hayiran fɛn ye min ka ɲi an yubadilana asa rabuna an yubadilana a bɛ se ka bɛn an ma ka an falen fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ nakɔ in kan anw ye kanubagaw ye ka na an ma. Ɲankata b'o cogo la walayi lahara ka ɲankata o de ka bon ni diɲɛ ta ye n'u kun kɛra n'u b'a dɔn i k'a dɔn k'a fɔ nɛɛma ka alijanasow bɛ ala ɲɛsiran jɔnw ye ko ma yɔrɔ yala an ka silamɛw kɛ wa komi junubukɛlaw mun de bɛ aw ye cogo jumɛn in de la n'a bɛ kiiri nin kiiri jɛngɛlen na yala kitabu de bɛ aw bolo wa n'a bɛ kalan kɛ o la fɛn bɛ aw ye o kɔnɔna na n'a b'o sugandi wala layidu de bɛ aw bolo wa anw kan n'o danna selen don ka taa kiyama jɔ don ma i k'a dɔn fɛn bɛ aw ye n'a b'o kiiri e k'u ɲininka kelen o kelen N'o ye jɔbaga ye n'o ye wala jɛɲɔgɔn de bɛ olu bolo u ka na n'u jɛɲɔgɔn ye n'u kɛra tiɲɛfɔlaw ye don min n'u bɛ bangali kɛ ka bɔ gɛlɛn gɛlɛn ma o b'a yɛrɛ ko kɛra sɛbɛ u b'a wele ka tɔɔrɔ sujudi bi ma u tɛ se ala kabini ɲɛw majigilen don dɔgɔyama b'u labɔ a b'a t'u kɛra u b'u wele ka tɔɔrɔ sujudi bi ma k'a sɔrɔ olu u kisilen don e ka ne to yen nɔ ani mɔgɔ min n'o bɛ nkalontigiya ni nin kuranɛ in ye an b'u dɔɔnin dɔɔnin minɛ kabini yɔrɔ yɔrɔ la n'u t'a dɔn ne bɛ makɔrɔni kɛ u ye ne ka baara ɲɔgɔnya o sɛmɛntiyalen don yala e b'u deli wa sara la olu u giriyalen don kabini sara in gɛlɛya la wala ko dogolen b'olu yɔrɔ de olu o b'o sɛbɛn e ka sabali i ma ka kiiri ye i kana kɛ komi jɛgɛtigi tuma min n'a ye wele da k'a sɔrɔ ale a falen don dimi na lawula ni ninnu kun tɛ ni nɛɛma y'a digi ɲɔgɔnya ka bɔ a ma yɔrɔ u kun n'a kɛra ni dugukolo ɲɛ k'a sɔrɔ ale a lagosilen don a ma y'a sugandi a ma y'a kɛ maa ɲumanw dɔ ye maaw surunyana maaw kun bɛna surunya minnu kafiriyara ka e cɛ ni n'u ɲɛw ye ɲɛjugutigiw kɔni tuma min n'u ye kuranɛ mɛn u b'a fɔ i k'a dɔn ala kira ko fatɔ don k'a sɔrɔ kuranɛ in ma kɛ ko waajuli de danfɛnw ye.